واعلموا أنما غنمتم من شيء فإن لله خمسه وللرسول فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير إذا أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة مدير بسرعة لك فليتفضل مشكورا أيوة أبو مغنينا مايا ما من ينا مايا عن بينة دلو بينة وإن الله لسميع عليم على دي مني مساي على دي تولي مساي يريكهم الله في منامك قليلا أقول ما من أن على بكافر من جرى سيدنا محمد لكي تيغس نوغلا وكجم كل فتيني ولو أراكهم كثيرا لفشلتم كرا دي سوغرا كاي كافر من كدو كو جوكو نو كاري باسو أبو أقول ما من كلامي يجونا تبلا أبو دكتور كفاريا كلا ala de ka duru jira islamu na ka ku kai da mutum fitini bara da bukoko ako walau arakahum kaseeran ala tunuji la utama la fasil afankum faqa wala tanaza'tum fil amri kuno gungara bina nyo so ko nyen kula walakin Allah sabr ala de kisige innahu alimun bi dhati sudur ala de don masay bisum ko nana وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا وإذ يريكموهم قليلا على الكافرون إذ التقيتم في أعينكم وإذ يريكموهم على أو فرج أولولا إذ التقيتم في أعينكم قليلا إذ التقيتم أعينكم على بوجر أولى أو تدعوا نكرا ويقللكم في أعينهم على بلوغ ندعوا أو نكرا يأتي الله أمرا كان مفعولا كافرون فانا باي إسلامه يفتيني إسلامه فانا باي كافرون يفتيني Islamu ka fitina kono o jero le kena kaw ma batene ni ma kena sawani ma tan sala ule nyon kele ge nyoy wa Islamu fana ma kafiru la de kana kafiru ma bagele ala bu ka udoga ko ke Islamu no ko na ko Islamu ka chaka tan ko garate ni bela jere ala ka de man sura be ka di Islamu ma badulu de ليقضي الله أمرا كان مفعولا يقضي الله أمرا فالك كيتيكا كونينا كونينا كان مفعولا نو كراتيفي وإلى الله ترجع الأمور كونيو بلا جربي سينكا على جماعة يا أيها الذين آمنوا على يوم آمنوا لمن يرى لا لقيتم فئة ناني كلا بولو يوم كومبي فاثبتوا واذكروا الله كثيرا أي سبب الإسلام ما كان بولي كنا كان أكالا كسماني تامان كورا إن اللقاء إسلام كدوه من يوروب لالا إن اللقاء Kafir ni selama bulan yang kumawati mana ulur dua mana jalu wati ni dua kene ala dira ala juga dua ujar. Pula ala kumakupas Allah kasiran. Kalau kusmani sama ke kafir ni selama kartonyo na jihadi kena ka. Ambado sungalo kau mancable. Masa. La'allakum tuflihun. Wala sahabu cakap di Rasul. Wa atii'u Allah wa rasulahu. Atii'u Allah. Ada tuh ala ko anaga kide wala tanazaw fatafshalu wala tanazaw akana nyososo fatafshalu no gara afari bi faga watazhabu rihukum aka fanga bela jele bita arrihu huna bi ma'na al-quwwa ya sa aka fanga bita wasbiru inna lailatul qadri sumana bendi sunni he fajir manate asal malaka jibina du kolo ka kana ni hinai takla muhammad mandu ni nyoyke atau besar ka ala an ko jibina ni hinai
ka hina kila muhammadu mando ni ñote bela jele hina sora hina to baden to kamba ke tugodi ala wa mel ko mo kata demunu no wolo mawalid lailatul qadr demunu wolo lailatul qadr la o kata hina sura do bela jele ka hal na min karaka tur de atigi bi sa salam ya hina de kila ka bantu na ko so ka yela ka du ko lu kasidan ne ko ne hina bantu ya ala ka du ko lu ka habsa du ko lu ka kasidan ne sitana maradatu shayatin ulu be sirre ni sitana murtilo jolo ko kele no ulu be la kona kan sitana ni jamani no ni ulu kan mun mo ne ne te luma sirre ati mo wado be ala sumo ko gamba ga to ga dumne ga kare bana sitana be ko sirre lo be bana tula ko itula wajara sitana mi tanen no be hali aw kra ko ko maradatu shayatin ulu be bisi di julu bahaka ada hadis apa mo to mabaw واصبروا إن الله مع الصابرين واصبروا كان سوالي إن الله مع الصابرين فعلا كبر بسوالي باو نوكو إن شاء الله وقام تقدم دونك أبو تقول لا دونك سامكني ada madu mau be ambil Laila itu kafaranya su amore kono di itu semua lo kira muka anu belum layak mana muka ni sih muka nu kono to udah kafaranya su belum bela jalan kasar apa di bidu mau dulu kalau kafara mau kalah memang kafaranya kamu jangan kono dulu karena dua kau ya lebih deh jaga dua kau ya lebih ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا. Allah Taala nak mengonya nyoye, mamun baru kaso kono bataran, yara banyak kaso. ورئاء الناس. ورئاء الناس ali yara jira kaso. يصدون عن سبيل الله. Bukan mengoda datu kabo Allah kasrama. والله بما تعملون محيط. Allah yeli lamalik masai ukabara ulade. ويزين لهم الشيطان أعمالهم. Kira badri do syaitan dia zayyana lahum syaitan amalam syaitan kabaru machu nyakoro. Badru do setana ya ke paling pada saya ke surah kata bulan maliki deh setana no orang sekarang ngali ke ko mungkama setana bola badru do ma anna Allah domin Allahu maza al-intizar ko mungkama setana abola badru do kasara ala ya jara la kafa ba ma ko na ko kata te la haraja do ma donc kan mungkama asrana ka bola ma ko domin Allahu lahu ala intizaru ala garanti tay moy lam yakun man lahu maza adam al khawf tafati sira ala mo la yuru tay da fa du sira ba ko ma ko ni ma ci ba sunna lu bonde mo jogo de la ala kam be so ba mo ويزين لهم الشيطان أعمالهم. mamna shaytan ka baro ma su jako وقال لا غالب لكم اليوم من الناس. fala ghaliba lakum al yawma min an nas ako sibata aw kam wala di de ma ci tawla di وإني جار لكم. ne aw sigi ñebi فلما تراءت الفئتان حكم من أن جماعة فلان يوم نكص على عقبيه. نكص على عقبيه ستنا السجراء السنو فرق فرق أبي كتاجر من أي أرير بوكا سيرفك وقال إني بريء منكم. وإني بريء منكم أكوني بارلين كابو أوما إني أرى ما لا ترون. كوني يبتسم من أن يكال دعا صاحب من الجوي إني أخاف الله. أكوني بسرعة على والله شديد العقاب. على إذا جبت كلام تجاي من الجوي ثم من أبو الله أبو التوك مكاني لفو أي كاتون لكي كنت فودي تروني ما بدري يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض. ما من الناس بيقافوا أن يسكت بنا ما من تسكننا. غر هؤلاء دينهم. كم ممكن دينه ودعنا ما كم سوا أن ما تا أن ناني أو جلاد جلاد ما بكر ما تقول بيجا كم من سوا تسكول بيجو. ممكن دينه ودعنا. فمن يتوكل على الله. على كل ما نيجي سما الله. فإن الله عزيز حكيم. على ده بوجه مساي على ده كتير مساي. وإذ ترى إذ يتوفى الذين كفروا ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا. Allah berkata bahawa mana ni mereka juga mau kafir nungun fatu. الملائكة يضربون وجوههم. Allah berkata bahawa kafir satu deh. Mana ni mereka buku nyada ulah. وأدبارهم. Anu buku mana una. وذوقوا عذاب الحريق. Zuko azab al-hari di waku aku kan jenis aja bawa panen. ذلك بما قدمت أيديكم. Sebab mereka kafir juga anyara na kode la katuka kepetuwe kadinya mako doba buka sasa doba buka kajiri duguma. Kafir satu. Yana ni kabo bin deka. Kemsan mo ketuwe ni ga bawa ngada wo de kala.
nani ke tugu ni ya goti kata sange ba iti balon kono ga jiga yere de de bi busi ga jiga tugu ذلك بما قدمت أيديكم ala ga bon nyama bole ibara minke وأن الله ليس بظلام للعبيد laysa bi zalimin o ito nyene ke ba jugu e ma korabu ko de bi zalimin ala ta hali to nyene kitini ga ka jonna ala to nyene ke كداب آل فرعون والذين من كما قبلهم جاء في الحديث القدسي إني يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما ولا تظلموا أنا حديث القدسي فأعرف قال على يري حرم فمني علي حرمي على يري تكلك هذا مدير لنيونتي حرمي akan nyontonya deh ala ko ten to yende problem ada madu ni nyonte hake ada madu ngal gafe sabari gafe min be yere ni alacha ani gafe min bi ini yere ba kunche ani gafe min bi ni mo ni mo kunche juje mo mi gafe ni gafe sabari gafe min ba ni alacha ko kan gafe min bi ni yere kunche kan do gafe min bi ni ada madu ni nyonte kala de bi uluti abu tapare udiratil anfusu shuha la haraka naga radi ne ta de bi kichwa kisi na fara ke ka hake do yara ma do bulu ko bina pourcentage do fara e ka ki ka alde na ko tele e bi akola to la ada ma de ba na ta do ba ko kayan famine fa ko tani fa yi la law yaqtadi yawma idin bi bani ibi dendi iba ko qibla ibi musudi iba ko qibla wa ummihi ibi fadi iba ko qibla wa man fil ardi jami'an iba ko kuwa do ko be min qibla summa yunji bi ekle sirati to do la haraja ambado yana watu ke adama da yake diga gafe fadi baran man chama ibo de kake ga ni zanu fatew ni ka kene watu mununa yani banakana ibi jija ikana fula chama sebi ni sebi watu nina yani kwalikana ibi jija ikan nyuma chama igake ni ka wari aboto godera ala kan be sawawa mo كداب آل فرعون والذين من قبلهم ala ka bina ko firawna na ga mo ko lada ani mami ko na ulunye كفروا بآيات الله uli ala ga ayo ulu kafirani ala ga ayo وأخذهم الله بذنوبهم ko kere to mina ala yumina nuga jurumuye inna allaha قوي qawiyyun شديد العقاب qala li fa natigi ala ni la jabal gelen tigi ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها qala ma ke tiwa bin nemati mo ma ke klaga yele me gabuka على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم ko min bo yara ko na nuga yele me de وأن الله سميع عليم wa anna allaha samiun alim ala de mani masai ala de gani masai كداب آل فرعون والذين من قبلهم abina ko firawna na ga mo ko lada ani mamunun ko na ulunye كذبوا بآيات ربهم ala ine ma bela gelen ko ya ala ka nemo ya ala ka ayo ngal tiga فأهلكناهم ala ta بذنوبهم nu hala ke nuga jurumuye وأغرقنا آل فرعون akanya firawna ka mo anu toro anu tulujila وكل كانوا ako ظالمين num bela gelen gara yara ko to nyana wi إن شر الدواب عند الله ala ko tamma fen so toro ma ala yoro الذين كفروا فهم لا يؤمنون to de kafiri ko kafiri ki limani ade ko ko kama du ko ga bela sa kafiri الذين عاهدت منهم sai ne ma ko ko ma hali wulu ku ga sa kafiri wulu mana fa am faran ni wulu ti bismillah na fa am faran du kafiri ga fa faran ti du الذين عاهدت منهم ako sai na mo ilahi min mun bolo ثم ينقضون عهدهم o kila ko ga lahi boroto في كل مرة lahi ta o lahi ta ba boroto وهم لا يتقون o ti sira ala nyade فإما تثقفنهم في الحرب ako sai na mo ni nunu so kele kene ka فشرد بهم mana kalma iku ke ka ko mo ko chunchu فشرد bare kan bonen daw ka بهم munu mi ko fe lu ka dala ka ko be de o de tashri ka chunchu aha فشرد بهم من خلفهم iku lu kigal la jaba duga mi ke sababu ka ko fe mo ko nunu ku lu chunchu لعلهم يذكرون wala sababu se ka ko sumani ka tuga mina إما تخافن من قوم خيانة ako ni sirana jama kulu mun ga jamfanye فانبذ إليهم على ka la hiru سواء teruma ba ya be ka إن الله لا يحب الخائنين ala ti jamfanchu fere ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا mo kana jate mamun kafirera ku taraka danke إنهم لا يعجزون ala ko ku ti se ka le ala kanye de وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ako islamo kan labani ke kan kama masatatu ma asoko da majara la min quwwatin fangana ya kawa fanga
dani ba do be al mustanbituna ma mun bi tugo bale ka bo kitula dani ba chama kitu chama tugo ba ka bonna ko kana bla ka ba halik kala dege karate nunu ka dege ko adda galin dalu qur'ana ko ka bi kaya ne ko passe kama ala ya ko wa idu lahum masfatatu min quwwa absif fa no fa mina in ka kiri sira awnye sama kan ki dege ni bela jele Fata to kafuru ka ko ne ne islam ka ta tola shantar noir de bin bolo da kula na fere o be masfatatum min quwwa fa no fa na bi sala ay ala da kafiri ko kafiri se o ne قوة الجسم والعقل abeba ومن رباط الخيل ani so boli aka de ro farana aka se so bolu la abu so boli aka so bolla parce kala de kani so de ayara be amri kalamu nabi ba so appareil moderne de biye ni ku de biye no ani drone ni radaru donc mamu bi se ulu boli na amani yeli chogol no na ba so ulu de se bawo mo bi se ulu de ne o kun ti o do so de ku biye no donc aka de so boli ويريدون به عدو الله وعدوكم ama ala jugo ana yere jugo abu lasran ku ba ba nay وآخرين من دونه doro bi kere ba tuli minin no shi tikele no na tigi minin taw do yo fana bi ba ba nay لا تعلمونهم الله يعلمهم auto lu do ala de bu do وما تنفقوا من شيء في سبيل الله ala ko nay ni nafakati ala kasrala يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون ay wa fa ilaykum ala bu sara nafakati aw no wa antum la tuslamuna aw titani ko ila وإن جنحوا للسلم akodo yu kaman jinga kele ban kuma bo فاجنح لها وتوكل على الله ibana ki kaman juguye wa tawakkal ala allah ki jigi sama ala إنه هو السميع العليم ki jigi sama ala la ala de meni masaya ala de gani masaya وإن يريدوا أن يخدعوا senya ma nu ya ni ti jafa فإن حسبك الله bi wa sabari ala ya ala kan bela jere wa sa wa ko mamun hasbunallahu wa ni'mal wakeel zikru hasbunallahu wa ni'mal wakeel mina idmaru wa in yuridu an yakhda'uka ninne bi ka ayo ni ke donc akanga sura sura min aflo sura yara dal suratul anfal bela ayat bi woro an ayata ni mam mi hasbunallahu wa ni'mal wakeel ni bal zikru ada dua la ninne be ka ada du ni ke na so le bal zikru kama sawantan sawa ni sawa ke ini ayat be kala wa in yuridu an yakhda'uka ni na tanja ini ayat ka kama sawala kama ini ayat ka na so le bal ke nan an bidu ni bidu ke ini ayat ma kamanan na kama ini ayat ka ni la idmaru wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah ni ajin di jafa wa sabaya ala de ala ka wa sabaya والذي أيدك بنصره وبالمؤمنين ala de sementia naga deme ya ni mu'minu وألف بين قلوبهم bismillah ay haka to do min ngalla tungoro hatta yughayyiru ma bi anfusihim in ala ina ma fiye aka gule ka gule kan to fiye aka akubri wala abu do fanana to sabe do tay jaragi do tay ka barakele afamuna وألف بين قلوبهم mumtaz ay ningal lege ka ajira ka fo ala ko ale tinne ma ke mo kan ka wuli ki yere ka changer donc ka ka fo tu do kara ko ka fa bina mo o jarabi donc ni sranya ni na polo chen ni fenga ni ko era ba don ga ho jume ne do la mo ni be min bla ko na doro ko ka min mana so toro la kabla ala ka jarabi ko na bla ala ka jarabi mi len ko ala de ba do abu ka ke ni kam do tay jarabi simply do tay ko jugu min ke ta sarabi la la haramba bi la nyana yana obsera ken o fana obsera ke ala ka jarabi do obsera ke fantanya obsera ke na ko le chain obsera ke bana jugu obsera ke problem bay ni de gum bado ka sima porque kana ka junu ya ka la ka sala hala jodo ka pro junu kila do tabi o fu yere ka te jarabi yere ka examen sul ka laje parce que ale ala jara ka kita do al jana ko fale ala ki jara abo ti wadi ala ka be sawo mo antara ma ka ale ku do ka yoro la hakaza inshallah ji anata وألف بين قلوبهم ala yuduskum kafo لو أنفقت ما في الأرض جميعا bon fena be du ko la ni abela jere na fagati ما ألفت بين قلوبهم ay kise ko duskum kafo de ولكن الله ألف بينهم نتسكن على رب اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ما كان ندعو غدومو على يد تسكن يا لما باي مقلب القلوب تسكن يا لما با on تسكن سباتي غدينك
parce que ko dusukun bɛɛ lajɛlen bɛ ala ka sebaya bolomani na n'a ka di maa min a b'o dusukun tilen n'a ka di min a b'o ta bila o bɛ jigin tuma ka ala deli dusukun tilenni na ala b'a minɛ k'i wuli fiyewu Sayyidina Umar yana ka kɛ silamɛ ye kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam Umar tɔgɔ fila tun bɛ yen kira y'a ɲini ala fɛ a ko Allahumma a'izz al-islam bi ahdi al-umarayn ala i ka silamɛya i ka bonya ni Umar fila in dɔ la kelen ye ala ye kira ka dugawu minɛ silamɛya bonya ni Sayyidina Umar ye ala ka dugawu minɛ a bɛ taa don silamɛya la don min na o don y'a sɔrɔ Sayyidina Umar fariya min b'a la Umar ɲɔgɔn tɛ farin kun ka dɔgɔ o don ma ka dɛ mais ala ye minɛ n'a da dusukun na ni kira ka dugawu ye o b'a jira an fana na an bɛ dugawu de k'i bɛ dugawu de k'i yɛrɛ ye ala bɛ se k'i dusukun basigi ni limaniya ye cogo min na donc il faut k'a fɔ Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala dinika ala e min ye dusukun yɛlɛmabaa ye k'an dusukun sabati ala ka diinɛ kan ala k'an dusukun sabati ala ka diinɛ kan inshallah innahu azizun hakim ala de ye bonya masa ye ala de ye kisi masa ye ya ayyuhan nabiyyu hasbuka Allah ako ya ayi nabi ɲuman hasbuka Allah e wasaba ye ala de ye wa man ittaba'aka minal mu'minin ani muminu minnu tugure ko olu fana wasaba ye ala de ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina ala al-qital ko ya ayi nabi ɲuman ako muminu suka kɛ kɛlɛ kan in yakun minkum 20 sabirun ni silamɛ sabalilen maa mugan sɔrɔla yaglibuna 200 olu bɛ se kafiri maa 100 yaglibu 200 kafiri maa 100 olu bɛ se olu la i y'a ye sa wa silamɛ 100 olu bɛ kafiri maa silamɛ mugan olu bɛ kafiri maa 100 de la dɔ b'a jira k'a fɔ silamɛ maa 1 olu bɛ joli maa 100 voilà c'est ça ya sa wa abu tubu de la wa in yakun minkum 100 ni maa 100 yɛrɛ aw la yaglibuna 1000 yaglibu 1000 min alladhina kafaru olu fana maa 100 maa 1000 o bɛ joli ma o tɛ tantanya asara ye joli kɛmɛ sigiyɔrɔma 10 ye joli voilà donc abu tubu la ala k'an bɛɛ sababa yaglibu 1000 min alladhina kafaru ako maa 100 mana sɔrɔ silamɛw la olu bɛ kafiri maa 1000 o b'olu yagalabu annahum qaumun la yafqahun ako mun kama kafiru ye jamakulu de maa minnu bɛ yen olu tɛ faamuyali kɛ al'ana khaffafa Allahu ankum ni ne kun b'i kɔrɔ silamɛ 100 kafiri 1000 n'aw bolila a bɛ taa janɛmɛ kɔnɔ a bɛ jateminɛ ka wala yawma zahar a tɛ boli dɛ a bɛ sa de walima ala b'aw dɛmɛ a tɛ boli parce que tawalla yawma zahar ka boli kɛlɛ dɔw bɛ jate akbarul kaba'ir jurumu mun bɛ yen n'a ka boli bi mun bɛɛ lajɛlen ni maa tɛ b'a halaki ale b'a la tawalla yawma zahar silamɛ kafiru di ɲɔgɔn kunbɛ don ni bolila i bɛ taa janɛmɛ de kɔnɔ ko na ala yafa ma walima i tɛ dɔn al'ana khaffafa Allahu ankum o tuma na ala nana ye min gɛlɛyara kosɛbɛ silamɛw ma maa 1000 maa 100 maa 1000 a gɛlɛyara wa alima anna fikum da'fa alima sisan ala tɛgɛra aw kan wa alima anna fikum da'fa ala y'a dɔn k'a ye maa lafilen fa in yakun minkum 100 sabira a ko ni sabali b'a maa 100 yɛrɛ aw silamɛw la yaglibu 200 olu bɛ se 200 la o ye joli sisan 2 silamɛ 1 fo ka taa se lahara jɔ dɔ ma o de bɛ yen nɔ kafiri 2 man kan ka kɛ silamɛ 1 na wa in yakun minkum 1000 ni maa 1000 kɛra aw la yaglibu 2000 o kafiri 1000 o b'olu yagalabu yaglibu 2000 bi'iznillah olu kafiri maa 2000 b'o yagalabu ni ala ka diɲɛ ye wallahu ma'a sabirin ala ye sabali ala sago bɛ sabalibaw ma dɛ ما كان لنبي أن يكون له أسرى ما كان لنبي أن يكون له أسرى أكا من كان نبي نماي كلمة جون كابولوني بدر مو كاي بدر دو أن يأتي سبوا ينوما بيولم لن ينما من كتا أتمنى kira tara kira ya ka mɔgɔw ka hakilila ɲini yala an b'a kɛ cogo di o tuma Seydina Abubakar kuma Seydina Abubakar ka ale ka hakilila ɲini o tuma na an ka wari sara u yɛrɛ kuma bɔ ko y'ale Abubakar ka hakilila ye Abdullahi ibn Rawaha ta ale ko an bɛ taa n'u ye de an bɛ taa lajɛ dugu yɔrɔ min bɛ yen n'a bin jalan ka ca kosɛbɛ an bɛ t'u fara ɲɔgɔn kan ka tasuma d'u la k'u bɛɛ faga o tuma na Seydina Umar ale ko ayi min ni min ye balimama ye o bɛ d'o ma b'o faga pour que mɔgɔ wɛrɛ kana faga i kana na o tigi dimiya ta ka bila i dusukun ala bɛ k'o fɔ kira ye ka n'i ma deli
wala kira ka ma de mine kore ke sidawu de mine o ku yara kuma bo ben garo de kan donc raso kira kunyana sena baka ta hakila kerani sena mo ta hakila kerani abdullah ibn rawata ta hakila kerani ya amba ke tuwedi mo bena ninka ko de o ta kuma bo wari bi to do kira ka ko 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 aduna ka abasi aduna kuma na ko ya ka wardo masih ta yoro kala na ka suru musote ay jero kile to gela atara ko warti kira ko ay iboto ini suru muso itara wardo yoro mo ka jirula awari be ta adara kira kan nabi mayal basi ما كان لنبي أن يكون له أسرى Allah kaman kan nabi may kira min joga kabulu حتى يسكن في الأرض faka yere giri yaddu ko ka ni fagani chamai يريدون عرض الدنيا bi fagani de chaya ka duri bondu ko ka ko sabe utma tu saraka ni nyana ma mino so sa du saraka wari mino na ka bi juruma bondu ko ka na chaya e ta wari mino to di fitawla ma bol wari mino to ha turiduna arada dunya abudnya ya karai wori no fa والله يريد الآخرة bara bila harade no fa والله عزيز حكيم ala de bonya masai ala de kitin masai لولا كتاب من الله سبق nama ke kitabu latiga kona ala yoro akan latiga kono لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم kafa ya kan mai da awi no kunte aku ni wari min mine ko la jawa ko ba aw min ni la jawa jumai de Rasul sallallahu alaihi wasallam ko ni la jawa ko digina ko la asabana jami'an illa umma aku wallahi la jawa ko ambe sallallahu alaihi wasallam ko mar mo son fi aw min ni made ko fu faqat ala ka be sallallahu فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا ya ala ya da goy akwai min ne fa kulu ay dumini ke mimma kanin tum ay ga ni min so gani ma da gara kira de manden te meno gani ma pundulu bolo de Allah ya mo fa na yu kana ko ma ko ka min so ta para jona ka abla ro dola al ga saraka de ta mo fa ga kana gen ala ta na ya saraka min ni na un yara ka nan tara na ni kele min ta na nya gani ma min so du kan ta ni se kan amba du aha aha Nam doni Islamia du de ni kuma aha da masala bu sa we ko sa ama kafiru fa ko juli ga cha nusifat awulla kitin lillahi awulla to ma ko fa kulwa Nam doni Islamia du de ni so awulla nusifat ma ko ma kana lin nabiyina an yakuna lahu asra hatta yuskina fil ardh amma kan nabi mai akan ne karaye go na mana ka sidawu ni na kuma bolwari ni ka tu ni na ma min jon na le fa ku sara ka du fa ka gira ka du ko ka mi jeli go ni to ma di ne karaye go ni no ka wala ala ya ko ma sama na sura wala ma ulla ma ba واتقوا الله ai sura ala ni إن الله غفور رحيم ala de ya ko masai ala de ina masai يا أيها النبي ha bismillah sura dan la ta'ala ko do inshallah wakani sababu disi ni ngali be chuo ni funguro ala akku funguro ka hakli do mo do se mo do ni se na ko mo yimo bushi tu do na se anti ba ka do da au do fana ko fasiru yo do na to ni ma mi famu doro ita ni ngali ke ta da bu foro funguro ni ngali ne ke akoko ya ko anya fu aya ko nana إن الله لا يغير ما بقوم ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم ومن آيات به ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس وبشر الصابرين وآيات لقوم توفيقك عن وجهتوني سبذلك أباك تكمل فمدك n'aw sigilen don ka hakili to kuma ninnu fɛ an bɛ aya dɔ fɔ waati dɔ la ka na aya dɔ fɔ n'i ma faamuya kɛ dɔrɔn i b'a fɔ ko a contradiction ko bɛ ɲɔgɔn jɛ laɲini y'o de ye ka hakili sigi halisa an hakili ka to ɲɔgɔn fɛ ka kuma ninnu lamɛn ka ɲɛ u b'a yira k'a fɔ cɛsiri sara i b'a fɛ ka kuma yanni n ka tɛmɛ ni kuma ye voilà donc an ka hakili to o fɛ kosɛbɛ Quran ayat dɔ bɛ na yɔrɔ dɔ la hatta hadisa dɔ bɛ na yɔrɔ dɔ la a bɛ na kuma dɔ fɔ i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ bɛ bilen an b'a fɔ nin ma usuli la ta'arud al-adilla c'est-à-dire adilla filaw bɛ ɲɔgɔn gosi mais e min a ko ma sisan ko ne ka dalilu bɛ min ne ko n ka dalilu bɛ Bukhari kɔnɔ
akwai ne rafuna ta Bukhari kon ibn Abi Dawud edo dalil Bukhari la akwai ta Bukhari kon ne rafuna ko ta Bukhari kon awaki abi tanyo ko jumme ta ka duwe ako ni ka fo misalera e ka hakko min man yo sikita na bulu magara ayirala adugoro la aka sikita na eta fo teba ni ko fana ko be Bukhari ko na ni man yo sikita na bulu magara adugoro la pa ka sikita ko fana ka dalu be Bukhari ko kira yo fana fo innahu bid'atun minka sahaba bin nan ngati akwa le sikita bulu magara adugoro la ko nga sikita kiti be tuwe api ka sikita fi far yoro do tawa ko fu tala bo ambe wali ya ba fo yoro wora to ni bolo magara idugo yoro la fi ka silti chama ni fla be Bukhari ko ebe di plan ni ko fi ka silti chama ni ko ka bacha donc ni ni ka gele ki kan no de do usulu yoro la kana bu contradiction be ati ebe ba ni ka do donc o ba yira de sisa ka fo hadisa fulani doy nasifu ye doy mansufu ye do ka kɔrɔdɔ jumɛn de ka kɔrɔ ni dɔ e yɛrɛ kan ka fɔ hakili la sisan a ka kuma min n'a b'a fɔ na k'i farisogo yɔrɔ dɔ don o de kɔrɔlen wala o de kura ye o de kɔrɔlen o de kɔrɔlen donc a b'a fɔ min na ko n'i magara i dogo yɔrɔ la k'i ka seli tiɲɛna o de kan ka kɛ mun ye o de kura ye ni ɲɔgɔnnaw fana bɛ kɔrɔna kɔnɔna na hadisa kalantɔ ni ɲɔgɔnna caman de bɛ yen cɛ dɔ y'a a muso furu sa ka den cini to yen a ko k'ale bɛ taa ni den ye muso fana ko a bɛ taa ni den ye kira ko muso in ma e ta nin den ye fa innaki ahaqqu bihi ma lam tankihi den min tigɛ wɛrɛ fosi t'a la fo n'i ye cɛ wɛrɛ sɔrɔ e de ta ye den ye a ye den di jɔn ma a y'a di muso ma maa tila k'a ye a ka hadisa wɛrɛ bele cɛ dɔ y'a muso furu sa cɛ ko a bɛ kɛlɛ kɛ k'a den minɛ muso ko k'ale bɛ den minɛ a ye den jɔ k'i fa filɛ i ba filɛ ni min y'i diya k'ale kɔ a ma fɔ muso ka taa ni den ye ko ni min y'i diya i ka tugu o kɔ kamalen y'a ba tigɛ minɛ ka taa n'a ba ye k'a fa jɔ mɛ est ce que o n'a hadisa fɔlɔ bɛ ɲɔgɔn ta fɔlɔ la a ye den di jɔn ma muso mɛ nin yɔrɔ in na a ye den bila suwa de la ko suwa bɛ e yɛrɛ minɛ xayara i fa n'i ba filɛ n'i bɛ taa ni min ye e bɛ se k'a fɔ sisan ko kira ka kuma bɛ ɲɔgɔn gosi wa donc u b'a yira de nin yɔrɔ in na cɛnin sera baara kɛ ye parce que ni hadisa in yɛrɛ lajɛ a b'a fɔ a kɔnɔna na de ne ye nin den ne de y'a bange k'a ladon fo kana se nin yɔrɔ in na k'a balo a fa kɛlen kɔ k'a bila donc u b'a yira de cɛnin sera baara ye a b'a fɔ hadisa kɔnɔna na ten sisan a fa nana k'a b'a minɛ o y'a sɔrɔ fa de jɔra n'a bɛɛ ye o de kama rasul ko i b'a lajɛ fila la min y'i kɛ ka taa n'o ye a y'a ba tigɛ minɛ ka taa mɛ fɔlɔ ta la a b'a fɔ yɔrɔ min na nin ko den ka kan ni e de ye e de ka kan ni den ye fo n'i ye cɛ wɛrɛ sɔrɔ o y'a sɔrɔ den ye cimi de ye fɔlɔ a ma baara foyi kɛ fɔlɔ k'u bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ta nin cogo la o t'a yira k'a fɔ ta'arudu bɛ yen usulu de bɛ nin yɛrɛ yira ka yira fɔ ni ta'arudu kɛra bayna al-adilla tuhawil an tajma' al-jam' i bɛ jamu de k'o ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ n'i ma se ka jamu kɛ i bɛ taa nasugu la i b'a bila i kunna nin ye kuma kɔrɔ ye nin ye kuma kɔrɔlen n'i ma se k'o kɛ turajjih wa hunaka kasir min al-murajjihat n'i ma se k'o kɛ tuwaqif atawaqqaf turajjih i bɛ kuma kelen kɔrɔ gɛlɛya giriya ka tɛmɛ kelen kan i b'a fila lajɛ barika bɛ min na ka tɛmɛ min kan i n'a fɔ kira ka hadisa dɔ bɛ yen Ibn Abbas bɛ Ibn Abbas a bɛ to ka min k'o fɔ n ye ale ka hadisa dɔrɔn a y'a fɔ ko kira bɛ Maimuna ta furu don min an b'a dɔn da tɔgɔ ye Maimuna ta ko kira b'a furu don min Ibn Abbas de ko ten a bɛ Bukhari kɔnɔ k'a b'a furu don min na o y'a sɔrɔ kira tɛmɛ ka naamu ta k'a ye naamu to a la ka Maimuna ta furu sahaba wɛrɛ bɛ yen ko Rafi ale ka hadisa bɛ ale ko Maimuna yɛrɛ fana y'a fɔ ka fara Rafi kan hadisa wɛrɛ la ko kira bɛ Maimuna furu don min na ko y'a sɔrɔ a tɛ naamu na ninnu fila bɛɛ ye sahababaw de ye i bɛ jɔn ka kuma ta ka jɔn to yen an bɛ tarjihu de kɛ nin yɔrɔ in na an bɛ dɔ de kolo giriya ka tɛmɛ dɔ kan Rafi ale ni Ibn Abbas kira yɛrɛ bɛna kɛ den ye Ibn Abbas
ama kologiri ami tuma kologiri ya ami rafi de kologiri an kana fo ibn abbas de parce que maimuna tumi yɛrɛ furula ale yɛrɛ de furula ale yɛrɛ de b'a furu cogo dɔ wala ibn abbas de b'a dɔn ale yɛrɛ de b'a furu cogo dɔ ale ko kira b'ale furu don min na o y'a sɔrɔ a tɛ namuna o tuma na rafi ka hadisa a bɛ kologiriya ya ka tɛmɛ ibn abbas kan donc f'i ka nin de dɔ ka sɔrɔ ka sigi k'i bɛ tafsiriw dɔw kɛ o de kama fɔlɔ don na dɔnni tan ani kɔ i kan k'olu de i kan ka dɔn nin bɛɛ la ka sɔrɔ i bɛ tafsiri kɛ ala ka hakilima d'a ma an bɛ yɔrɔ min na yan i bɛ hakili to dɔɔni a bɛ kumabɔli min fɔra maa minnu n'a y'a kumabɔli ko kuma fɔ yan kira yɛrɛ burankɛ tun b'a la baduru kɛlɛ kɛlen kɔfɛ kira burankɛ tun b'a la a kana ni fɛn dɔ ye min bɛ kɛ kumabɔli n'a ye aw ye an bɛ sɔrɔ k'i bila kira denmuso dɔ bɛ ko Zeyinab al-Kubra a denmuso fɔlɔ yɛrɛ Zeyinab ale tun bɛ a cɛ tun bɛ ninnu na parce que an ye hijira kɛ min kɛ ka na Madina ka na Baduru kɛlɛ kɛ o y'a sɔrɔ kira denmuso bɛ Maka a cɛ tun ye kafiri de a ma silamɛya kɛlɛ kɛ waati fana faralen don kafiriw kan ka silamɛw kɛlɛ maa minnu minɛna kira burankɛ tun b'a la n delila ka kuma fɔ a ye a ma kɛ an hakili b'a la o nana n'a ka kumabɔliminɛ ye kira sigilen na a bɛ kumabɔliminɛw minɛ a muso n'o de ye kira denmuso ye a ba n'o de ye Khadija tun ye a fatura ka kado min to a bolo a denmuso bolo n'o de y'a ka kana sɛni dɔ ye a y'o de di ka na ko ka na ale cɛ kumabɔ n'a ye kira sigilen na a bɛ kumabɔliminɛw minɛ na o nana sɛni in da tigɛ dɔrɔn a ko hadhihi fidyatu man ko nin ye jɔn ka kumabɔliminɛ de nin jɔn ta ye o ko k'i burankɛ de ta don ji cira kira ɲɛ k'a la a kumana sahabaw fɛ a k'a bila a sɔrɔla ka ci di ko ka taa fo Zeyinab ye Khadija tun bolofɛnw a k'i hakili to a la a k'i hakili to Khadija tun bolofɛnw na ala ka hakilima d'a ma n bɛ kuma di kamara ma waati ka kuma ja kira denmuso furuyala ma ka to kafiriya la kira kelen kɛ cɛ in tun ye commerçant de a taara commerce de la dɔrɔn kira cira ka kɛ ciden ale kɔfɛ ale fana a donna silamɛya la kira denmuso in donna silamɛya la a m'a cɛ nali kɔnɔ cɛ bɔra taama na ka na dɔrɔn a girinna ka d'a kan a ko koba dɔ kɛra i kɔfɛ yan a ko n fa k'a cira ka kɛ ciden karisa silamɛya la karisa dara la karisa dara la ko ne yɛrɛ fana dara la a ko munna i m'a fɔlɔ a ko ne b'a dɔn k'a fɔ inna abi laysa bi kazzab ne fa tɛ nkalontigɛla ye n'a ko ala y'a ci i b'a sɔrɔ ala de y'a ci a ko bɔn i ka to i ka taabolo la ne bɛ ten t'a la a tora ten wala o y'a sɔrɔ k'a fɔ ninnu tɛ kɛ furu ɲɔgɔn ma o tɛ yen fo ka na hijira waati kɛ kira ninnu taara Madina a y'a ɲini kira fɛ k'ale b'a fɛ ka to yan n'a cɛ ye ni nabulisi dɔ tun bɛ nabulisi ɲininkara o don cogo na a don denw nabulisi n'a bɛ nin kisa kalan n'a bɛ na se yɔrɔ dɔ la f'a bɛ kasi kanu min tun bɛ Zeyinab la ka ɲɛsin a cɛ ma a y'a ɲini kira fɛ ko ne bɛ to yan ni cɛ ye kira fɔ ko Abul As a ko k'i to n'a ye a tora ten fo ka na kɛlɛ kɛ kɛlɛ kɛra tuma min na a tora kunba na kosɛbɛ ale fa filɛ silamɛw ka ɲɛmaa don n furukɛ filɛ a bɛ taa furu ka kulu la kɛlɛ nana ban cogo di ni silamɛw ka se yen maa cɛ minɛna ka kɛ ɲɛnamajɔ ye donc ni an ye kumanaw de kan aw minnu minɛna a bɛ na ni fɛn dɔ ye k'aw kumabɔ donc a y'a ye sisan foyi si tɛ yen nafolo t'a de b'a la ale b'a cɛ kumabɔ min a cɛ dɔgɔkɛ min bɛ Abul As dɔgɔkɛ a ye Khadija kɛ ka sɛni de ta ka d'a ma i bɛ taa ni nin Maka ka t'i balimakɛ kumabɔ n'a ye n'o y'ale furukɛ kira dun tɛ sigilen don sa a b'a kan ka f'u minɛ fa nana Khadija kɛ ka sɛni ye ala ka hakilima d'a ma. ayiwa an ka kamaraw bɛna kuma insha Allah falyatafaddal. Assalamu alaikum. An bada sago an tila hɛrɛ la ala k'an si hɛrɛ la. Ayiwa kunu an ka karamɔgɔw ko k'an k'an jija ko Lailatul Qadri ko bidu u ye taamasiyɛn minnu fɔ ala y'a yira an na o la an dan bɛ ala la an dan b'o la an dan bɛ ala la an dan b'o la u bɛ min fɔ an ye o ye ala ta de o de b'an se yan
ami dugo ke ala ka be sawaba ala ka clean mandama aywa an yɛrɛ kɔrɔkɛ na balimakɛ bɛsa kamara amma ya so ako ni ala ye sini yira na tafsiri a bi jɔ an ka karamɔgɔ u ye kalo min kɛ ka ala ta fɔ an ɲɛna ka kira ta fɔ an ɲɛna n'i ye diɲɛ fɛn fɛn d'u ma i tɛ k'u la sara tɛ seli surunyana tiɲɛ don anw bɛ dɔɔnin kɛ nka i b'a sɔrɔ ninnu ni kalanko in tɛ fɛn tɛ sɔrɔ mɛ hali ni miliyari b'u bolo an ka n'u filɛ u bɛ min fɔ an ye an k'o lamɛn dɔw bɛ man dɔgɔ ba kelen man ca an ka a lajɛ sini an ka dɔɔnin k'an pɔsiw kɔnɔ an ka nana ye an ka d'u ma walasa u yɛrɛ bɛ se ka u ka seli kɛ hɛrɛ la cogo min a bɛ kɛ n'an bɔra yan bi fo sunkalo wɛrɛ dɔw ni dɔw tɛ ɲɔgɔn ye fo sunkalo wɛrɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma karamɔgɔw ka laɲinitaw m'a fɔ an ye anw yɛrɛ ɲamakalaw an y'a jateminɛ an ka hɔrɔnya la an ka kan ka min k'o ye o ye nin ye an b'a dɔn waribɔ yan man nɔgɔ nka ala nin ko an yɛrɛ la ni min se kɛra min ye sini an ka na ye an ka di an ka karamɔgɔw ma an ka fara ɲɔgɔn kɛ a kɛtɔ b'a ka sala rasul ayiwa ne yɛrɛ bɛna taa fɔ sigiyɔrɔ la n bɛna segin a kan a bantɔ nka ni ala ye sini yira la an bɛ segin a kan a kana k'a bolo baasi ye dɛ adamaden nata bɛ bɛɛ la ni an ye dɔɔnin sɔrɔ ka d'u ma o de ka d'anw yɛrɛ an bɛ wasa n'o ye a kɛtɔ b'a ka sala rasul. Allah kamara jazakumullahu khairan aywa kamara kuma yana ta nabillahi Musa ne hadarta yi nabillahi Musa ne shehu ta yi shehu Musa yi shehu ka dabawa lamya kita semua mana sebuga kata Musa boleh karena ibarat mengkali binasa Musa kali ibarat dengan Allah sama tadi itu salahnya sebu pada kau ibarat mengkali Allah kamu pada ni mai ibarat kamu yang Allah kamu pada bisa lagi Allah kami selalu ya ayuhan nabi sebu ni wala Nabi Musa tak biasa aye dem sore blako kata Musa wala kana Musa ibara menti abina saradama Musa ko ale ibara nke ala de kam ale ti saramana so bu ko kendo sami ni mai fenke wuru ya ala kam wuru kana bi sara ala kam ni te manu no ya ayuhan nabiy abite ado anga ay tafsir ke ko mumbolo rahimahullah ami joli janna ako selama kai warbo kerado ala kahinan ay di kisay de bo do akwai war banal maminu no bu fembe blog se ka baraka kile do bina shika selnanye selama ay war bo umana war kama ona na ala kama kasara ka Musa kan kisay de bo ako Musa tara shebu betul ngaga daba ulani ayabo shebu ka ba akana nina kunda wari nena ni barang ne ni ka ala de kama shebu para ko yini ga ala kama ne rewo do ne re bi sara ala de kama akai war bo bianga di almanum ore hadri di kamara ka bi mana ala kambe sawaba ya ayuhan nabi wa ya nabi ma qul liman fi aydikum min al-asra afo mo koy mamun bi bolu nyena ma min jona ya'lamillahu fi qulubikum khairan wallahi ni ala hera do awdu sunna يؤتكم خيرا مما أخذ منكم Allah bina so hera la hera min na aw bolo ala al fenti manido na slamera min ka kana ويغفر لكم akla ga ya fema Allahu ghafurur rahim ala ya fama ta ala ina masai ni hera abbasi ya slamu ka sanu jangan ada kana blatira de la ka bina ga abbasi wala ko abbasi aku bisa hake min ko sanu na fata Allahu akbar abbasi fla ka kan dana na sense kasanu ka kono wo ka kono ka banyo ande sera ako ndoma ay nan de na ala kama na ñu dra ko on yu se min ko reso de ka abasi aklam aka banyo ande sera sawa dem sen no ba ko nan de me ka ñu de kra ko ay ni bi se hakke ni ko ni ko de ka ama so kono ko ya kiram fla e ko kana kiram fla
ana ni deburiyo konna ka da kuma kalu ka kana yi ko kira ya la daga yala hatta badat na waje su ko kira min gora kana ma do tel ma ka yala abasi la so ma kana ka abasi la ya sa wa in yuridu khiyanatan ako se na mo ya yini bi jamba faqad khana Allah min qabl ya ala jamba ka kon binye fa amkana minhum ala terula wallahu alimun hakim ala de tani masai ala de kiti masai innal ladhina amanu wa hajaru mamunun liman ka kala ka hijra ke وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل Allah الله. taala no bi saga military ka dabi kem parana ay war black na ko karamo kana kana suntre mbala devi an yaskiyahu min salsabilil janna ala taala min aljanna salsabilu konya ala taala min ala taala min ala ya bona ko minna ya rabbi ala ka barka do ala kala ni koro do na rabbi jagola bi jago minna se parnama ina ala ka barka do ka jagola ala ka barka do ka jagola wa hakaza إن الذين آمنوا وهاجروا ako mamunun liman ka kala ka hijra ke وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل kan الله jihadi ga nuga da folo ni ala ka sirala والذين آووا ونصروا wallasina awaw wa nasaru ani mamun kara jatigi la kawye awaw de mamun mau bismillah ku jatigi ne madina kawye wa nasaru ka kala ka deme ka kira ko madina kawde ko madina kawde kira deme ka tan bela jelenge ani o kile no ko nyana ko ni kala bani ko bani kira ye na ye ganima nun kila na ma fendi madina kawma ni madina kaw tara fara nyonka أتمنى كمادو نكراي خطبة مؤثرة جدا جدا دكتور سعيد رمضان البوطي أقول سلامة فون كمين بي ميوادو كلا كون خطبة إن كان كسولي تقولنا ما هو ما بي تيجا على كفون خطبة إن كان كسولي تقولنا خطبة الرسول مع الأنصار كان كسولي تقولنا ده khutbah jantaw yara bisa kata mukhtasar kay a khutbah jumaa mo godo de fara nyonka gani ma sorole munun do tanga prokura ni islam yala akai fendi do ma nyame keme ma kay mo godo so la ya so na fakra ba utisira fatanya usi bela jelen ko ayo de magan kaw kela in fampa be madina kaw de kira ganye gone ni do etmana mo miseni ta mo ko di madina kaw wari mo na ko mi so la cara ko du aya bendi ay do so yere mo ni islam re kafirin mu'allafatu qulubuhum wala ko bisuli ni ma ko bisuli ka ka ko ka islam ala kirim mo miseni cara Saad ale madina kaw ale madina kaw ni mo koy tarafa tira ko ya rasulullah ko madina kaw ko kuma mi sen bura ka madina de madina kaw bo ya asa madina kaw ko yarhamullah rasulullah para ka hina kira la sa abu mo son kan to e wasuyufuna taqturu min dima'ihim abuka mo mun son kan toy u julu flanga mugula amaja ko anya mun faga ka se soro ka o se soro le ka fla ko warta ka se lu maka on to ya maka mene ko to bayin ma Sa'ad bin Ubadah alai tarafo ya rasulullah Sa'ad bin Ubadah ko Sa'ad ka ako kuma biya ko ai sai ba ko kuma biya ko kuma bi madina sauda am sauda lasina awa wa na munun ka jati la kawi kakla ka kira da ne madina kawi ako Sa'ad ke raga joro jumai ako ne ngamo ako ne ngamo on mo wallahi ako ne ngamo ko ai tu barano akizata na nyapo temenena dan nimo mamba ko ni wa so ka se tu ko inshallah أولئك بعضهم أولياء بعض ala ko ulaika ba'dhum awliya ba'd aqulu do bisibawi والذين آمنوا ولم يهاجروا wala o tumana kira kelen ko banga do ko madina kawi mo ku dala sunyana madina kawi farano ga ko ni min kemin kama doro udu sum jega ka fo islamia kan tudena ko ni to do le kama ko ala ma ni
iga ya ka iga hina madina kaula iga hinu dum iga hinu dum no nu bwana ma kasara ka ko madina kauli ana odon baro apa madina kauli kasidan dongo kusajarai tuma kisa mimi nyake amono le poka faraka uri kutenena na kaseti doi ako wasatal kauna asaratan min ba'di kabna ko chama ini menurut ko minti Indonesia ko fasbiru hatta talqawni fil haut am samali fakat nyong kumbe al kausara qadalat mamina am samali na nyong kumbe ondo wa abu wasasaro ondo mona go bola ondo madina kaw tulu de baro plane wallazina awaw wa nasaru mamu ne jigini ke taklaka de nenike ode madina kawli Islamu taala madina domi do ye jandi kirama ya rasulullah muso sababin bolo ndikelen ta mi fula fursa ka di islam fula ma ko furu do islam amunu bo madina kawli ni ke kira madina kawli ni islamu yi wanda kirama sallallahu alaihi wasallam aka saya wata ya punya na ko hakili to muhajirun nauna ko hakili to allazina awaw wa nasaru munni aw bismillah kawli ga klaka aw deme ay maya kamadna taw ay maya fu ulaika ba'duhum awliya'u ba'd ala ko do digi do de nyon digi walladhina amanu wa lam yuhajiru ako mamu ni mana no matlaka hijrake malakum min walayatihim min shay hatta yuhajiru uluga bishinya ta bolo qadiyatul wala wal bara al wala wala de farajuna ka adama de rakam ka ti digi kadina la seli kama bara al bara o farajuna kabang ada madena kabang akan dinel lah jadi sama ini hadiyatul wala wa in sansarukum fi din nu ya ayni ka nu ya jamenina aw ba'da dinana fa alaykum an-nasr ayu jami illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq kuna kira ala qaumin bainallahi wa bainahum muhammadun nyente akan de mauluka de pase akan lahir kama wallahu bima ta'maluna basir ala yeli masai alkamin ala islali masaru min ba'da walladhina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd ako mamun kafiru fana ulu de nyon jigiye ulu de nyon teriye ya sawa illa tafa'aluhu ala ko nawmo ke takun fitnatun fil ard karu ke fitne du ko lokale wa fasadun kabir am ke cheni bayde walladhina amanu wa hajaru ako mamun di mara da tlaga hijrake wa jahadu fi sabilillah wa sabilillah rasulu tlaga jihadi de ala kasrala walladhina awaw wa nasaru ani mamun ye jatiya ke tlaga demeke ulaika humul mu'minuna haqqan ala ko de mu'mini hakka chayra bismillah kamo namate ni ya mariara o de jimay mumunu ka kanyon jibuye maganga kafiri kan ka tuka ko na mo de ke chene bina ke apa munawa ala kan be sawa lahum maghfiratun wa rizqun karim ala ko ya fa buya ni garje ga bayde walladhina amanu min ba'd wa hajaru ko mamun ni man yara min ba'd nun ko fe wa hajaru ka tlaga hijrake wa jahadu ma'akum ka tlaga jihadi ka farauka fa ulaika minkum ala ko ya udoi ulul arham ba'duhum awla bi ba'din donc ya sawadi wati chaîne kubita ni ika halifu ijatigi ikara mami jatigi ajatigi di chenta ifana bi jatigi chenta o de kubi mamna kira yalla mana madina ayo mo klan au ka jatigi la ka tenni olu mun kira jatigi la keloni ulu kumi non chenta islama da mena taho al muakhat wala wal khulafa donc aye mamun ka balmawi ane aywa kalinkan temana munun nyon tenta diya konna na ulu kum nyon tenta ni qur'an ayen digina domi wa ulul arhami ala ko mun shi digelene ba'dhum awla bi ba'din lu daga kanin nyoy fi kitabillahi ala ka tena ni na no domina al mirasu be kamo kanyon tenta diya walma o balatu ni ayen ni wuli ka boy inna allaha bi kulli shay'in alim ala kira gani masai san bela gelena suratul tauba ne suratul tauba bane da ya anfal bane ne masha Allah da ana da suratul maza tauba aiwa suratul at-tauba aw suratul al-muqashqisha aw suratul al-baraa daraja ya tawai
Bagaimana? Tuli koko surah, barli koko surah, empat tiga kola bin, tiga kola sini, boleh barli, boleh mal barat. Bagaimana al-mukasifisha? Ka nabi kan dabari tiga, kan dabari kacen, kan lebu bangik tenak. Bela jadi surah Taubah. Bagaimana? Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadu an surah ando ini nyawal. Kunjungan kamu. Sal karam dari mufanya munasabah kampati. Surah pelagadanya kan. Bismillahirrahmanirrahim. Ini munasabah yero ni nyawal. Ofman ayalo. Allah kan besar. Betul tafadhal mashkur. Hakaza. Sako. Aha. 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 Allahu Akbar. Ewa anga morke jam. Morke sako ko jamana main bis. Voyage ka gele. Dengan kala ogu fambe. Jada ogu fambe. Ko Qur'ana aya bina damma ika kala siya sabati ngada salonai. Ibi tay ka voyage la hera la kasiri toro foiti so. Ole jume. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو الفضل العظيم. Ibu jawab, apa? Aku dengan kalau kala ikut kabulu toro. Jazakumullahu khairan. Dan jarang yang kau sebesar kok. من المسلمات على كان ده صعبه على امور ان يكون مغني حالتي نذرك وصيه مما من بي اذا ما لا شيء مما من بي برونا بسكاسلامو نفا مجلس دبر ده خالصه لوجه الله موقع نيان نفا تكادو كلوكا وتغلا ibi min do fa ñu man ni sega hadis la mom albab maftuh daire هكذا بالمناسبة الله كان سبب أكثر سورة من السورة سورة الأنفال سورة من نداك سورة التوبة من سورة رمضان سورة الأنفال في سورة التوبة مناسبة دي أمنا سورة من سورة التوبة سورة المدنية سورة من باجيرات كراكا مدينة آية حبيبي آية كمي أني بيسابا نقولنا دولا آية كمي أني مرا أني فرنطان السورة بيقول سورة التوبة رموغير يتغضوا فانا سيسا سورة البراءة سورة المقشقشة أما من دولة سورة الفاضحة منادوا سورة الفاضحة كسبك منافوك كيسا ولي بنفوني سورة يقولون سنة وكاكودا كنكا وبعد الدبالين تيجي اسلامو كنترولا ولي بندا كنكا سورة يقولون ولي كما دولي سورة التوبة أو سورة الفاضحة سورة أن يبالا قرنا سورة ب أدبوا لباس وسبلد رسما بسم الله الرحمن الرحيم نعني لي سورة كلي نين قرنا ينولي أنفالي أنولي يومك بسم الله الرحمن الرحيم كاسبوك موي وكو سورة التوبة متممة أو مكملة لسورة الأنفال وسورة التوبة سورة الأنفال دفلني ko be yogo kalama ni nana de kan dafa ata kumbo bismillah ka doni o ja uri kama bismillah mabla adabola amitla dro aliyin ibn adu bara'atun min Allah wa rasulihi na munasaba min buni o che suratul anfal an klaramina ay suratu at-tawba min adunina minu bela jele be yogo kalama o be yogo dafa usulid din dina yara glomon ufora anfalu la cogo min na ufole no ubina ye ufole no tawba ne
kɛlɛ yɛrɛ kiti ani labɛn min kan ka kɛ kɛlɛ ka kɛlɛ kunbɛn i m'a ye labɛn min kan ka kɛlɛ kunbɛn wa'iddu lahu mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayr kɛlɛ yɛrɛ n'i b'a fɛ ka dɛmɛ sɔrɔ sɔnku jumɛn de bɛ kan ka tugu kɔ o minnu fɔra suratul anfal la segin bɛna k'o de fana ka ɲi suratu tawba kɔnɔna na munafigu o bɛ don cogo di o taamasiyɛn mun ye o de bɛna fɔ suratul anfal kɔnɔna na almuwalat an ka kɛ kelen ka kɛ ɲɔgɔn bisi ɲɔgɔn ye silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ kafiriw ni ɲɔgɔn cɛ an da sera o minnu ma sura tɛmɛnen suratul anfal kɔnɔ segin bɛna k'o de kan suratu at-tawba o de kama a ta kun bɔ bisimilayi kan na dɔnnibaa k'o de la ko tawba mutammimatun lil anfal tawba nakun de ye ka anfalu k'a dafa complément do a nakun de ye k'a dafa o de kama bisimilayi ma don u ni ɲɔgɔn cɛ a sura fila bɛ ɲɔgɔn kalama fɛn minnu fɔra yan fɛ kitiw de bɛna dafa yan ɲɛfɔli minnu kɛra yan fɛ o de bɛna fɔ ka dafa suratu tawba la munafiki ye jɔn ye munafikiw bɛna yira n'a yan donc dɛmɛ yɛrɛ a kan ka sɔrɔ ni sira minnu ye kɛlɛ bɛ labɛn cogo di mun b'a kɛ i bɛ dɛmɛ sɔrɔ o kumaw de bɛna fɔ suratu tawba kɔnɔna na ɲɛbilaw fɔra ka ban anfalu la o kama tawba tugura anfalu la ala k'a hakilima d'a ma. Ayiwa docteur Dan Karamba y'a fɔ cogo min na a b'o cogo la kira yɛrɛ tun b'a fɔ qara'atu sab'a tiwal ko n ye suranjan 7 kalan donc suranjan 7 n'i y'a jateminɛ anfalu man jan tawba de bɛna fara kan ka kɛ 7 ye o tuma a bɛ sɔrɔ ka kɛ suranjan 7 ye kira yɛrɛ tun b'a n'a fila kɛ bi sab'i tiwal o cogo la nin fila bɛɛ suran kelen a bɛɛ kelen différence foyi t'o ni ɲɔgɔn cɛ. براءة من الله ورسوله. أقول لي بارين لتري كبو على نكرة يرو لتري تريكس. الذين عاهدتم من المشركين. كتامو ما إلا يوم من فلانكو من بولو. فسيحوا في الأرض 4 أشهر. وعلى يدلج مكوكو فرد وكلو كالكالوناني. واعلموا أنكم غير معجز الله. أتا دعاء سجى على كنيه. وأن الله مخزي الكافرين. أقول على كافرين لبوباي. وعذاب من الله ورسوله. يا سوال نكرت نمنا. Kiramu sallallahu alaihi wasallam sayyidina Abubakar sayyidina Abubakar belakata kata ya so kiramu ne labari na ta hijike sayyidina yana da hijike sayyidina Abubakar belakata kata ko magan kauye ni ne sa ko ke maji alkaba mun ilango tuli plaka ko kana gara makala dulu wala itu sayyidina Abubakar kata ni ne ko do sayyidina Abubakar tara Sena bakar min to yoro la aya ni digina ka soro ka sidna ali chini aya ni kirtere mun bin na ka ta aya da minan na ko sena bakar ka tanai sena ali ka kala idila mina jama bela jele ka wa soro islamu ya so di hiji hiji e ko le ni me uku men bi mange uku me hiji de ya har ka ba awatila mun muta ta samu ya soro hiji de bil faida de ko ya sawa Allah ala ko إنما النشيء زيادة في الكفر كهيجي سما كبا كلولا كابلا كلولا كيا كارو كبورا كابلا كلولا كلو من كداوي على تو تكاكي دوي بيديا دي كاسيا على بنا ظاهر كان من كان يتشكو منا على بنا ولا دنيا الذي على أكثر مسا كلا كسر سيدنا أدي تشين آية سوران دمنا آية كثير من بافنا كتانai tetapi sehingga bakal ukaja aku jamai maka akhirnya itu ini. Wa azanun min Allah wa rasulihi ila an-nas. Al-azan uri la dunia ni. Ma ama muazzin wa al-azan bimana al-i'lam. Ya isa. Aku ni la dunia ni ka wa ana ka kira yoro. Ila an-nas. Kata Muhammad يوم الحج الأكبر. Ijibado. أن الله بريء من المشركين ورسوله. Kau anna Allah bariun ala barlenu kaba fulanga foma wa rasuluhu ala kakira fana barlenu kaba fulanga foma ya isawa. Nimi kolosenna. Ni minal musyrikin wa rasul ni ake rasul dihi edoro koroshena. Oke haramu yere di paso kore ko ala barlenu kaba fulanga foma ala barlenu kaba kakira ma. Nahu klasik len. Sekarang kita lihat. أن الله بريء من المشركين ورسوله بريء من المشركين أن الله بريء من المشركين ورسوله يا سوا فإن تبتم فهو خير لكم يا سوا
aywa bara'atun lettre abda'a wala bara'atun wala kun ni barli lettre kabo ala na ka kirate afamuna kabo ala na ka kirate afamuna abuna wala kun ni lettre bora ala na ka kira Europa ni wawi afi Ibe kuma kanya. Mudah dekatnya kok masih berkal. Albab maftuh. La taha. Albab maftuh. Bara'atu wa rasuluhu. Kalau dicek. Damina nunu. Wala damina nunu. Obi tugo la me kɔrɔ ti tiɲɛ a ti tiɲɛ o yɔrɔ la a faamuna wa a ti tiɲɛ o yɔrɔ la a ka kuma ye min ye kalandenw don mutadaw don a bɛ olu ka ɲininkali kɛ ko an ko daminɛ na bara'atun minallahi wa rasulihi nin ye baarili lɛtiri ye ka bɔ ala n'a ka kira yɔrɔ o kuma tilennen o tɛ wa mɛ n'a nana yan n'a ko anna allaha bari'un من المشركين على بارلينو كما فلان كفولا ورسوله يجي لي ذكر على بارلينو كما كيرا يرلا كاكا كيرا كفولا دوي او كما تيناو اما تي دا ولا سيدا يا لو كما تي ها يرا ساسمانا اما يرا ما كبولا اما امنا ام واو كيسيناتي ورسوله بارئون من المشركين فإن تبتم فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله. أن الله هذا الولد أن الله بريء من المشركين ورسوله. أن الله بريء من المشركين ورسوله. بريء. من جملة يقول الله سيدي يبقى أن لكوي. ني أن هو يبقى جملة يقول الله بريء من المشركين ورسوله. إذا الرسول هذا يكون معطوفا على الله أو على المشركين. على من؟ على الله. على الله هذا هو. لأن أصل الله هذا قبل الدخول الناسخ فهو مرفوع. الله مبتدأ مرفوع. يعني كالناسخ على الحكم يكون مرفوعا. حكم المبتدأ الرفع من نسب. الرفع كلام دين نيجلا مبتدا وكتي الرفع ولا نسب المبتدا مرفوع المبتدا مرفوع ان شاء الله على كلامك فإن تبتم فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله. وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم عهدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم. Abu Bakar sallallahu alaihi wasallam asara sulhul hudaybiyah aywa sanatu sadisa min al-hijra kira cilil ko be hijra sawarana taraga bita makan dai sulhul hudaybiyah kira ulala tumana kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ani kafiru maga langka ho ujaraka dana letu do selo unyante Suhail bin Amr alai letu shi kira para letu shi kapo
aywa u ka kɛlɛ jɔ u ni ɲɔgɔn cɛ ni maa min bɔra i ka k'i bɛ don kira ka diinɛ na i bɛ don kira ka diinɛ na ni maa min fana bɔra i bɛ taa don olu ka diinɛ na i bɛ don olu ka diinɛ na a b'o cogo dɔ la o tuma bɛɛ ye laseli kɛ banu Khuzaa o tuma na olu tugura kira kɔ bon banu Bakarata olu tugura Quraysh kɔ a kɛra o cogo de la donc dɔw de nana layiru tiɲɛ ka kɛlɛ wuli ka baga banu Khuzaa kaw ma o yɛrɛ de nana ni balahu ala k'an bɛɛ sababa. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره. أيوة شيخ أحمد إن شاء الله. majugu ko mai ida ni ayani ala daga ko faidan saraka ashhurul فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم وقولوا لهم كل مرصد. Awako ni kalau ini lawan masalah dengan bang, alam saya ada di selama ini kabur tu, bukan. Oh, wajib adalah Salman Rushdie. Ayat wajib bukan nama. Ko aya do be Qur'ana kono kuma da maslama ko su ko ga ko kala mi ko kono ko baro ti Allahu akbar ko aya do de ko do bi islamo de shi da ko wa aya ne aya no de ta da ni yo ne na yo na me no be Qur'ana kono ayo lu de ta ko lu ke ko aya ti shaytani Allahu akbar maslama yo fatwa ka ko ya ko abahu damma buka junta ini selama ni asal apa buka kita Allah tak tahu ya seperti kita adu dulu adu Allah tidak ada pola panamina kerana pemilihan awasnya meni area pokok ada area dari new zaman tak pun mungkin seragam ada pokok Salman Rushdie. Sekarang selama tahun depan. Ada dia yang fokus selama lebih ni ayat ni yang orang kata. Betul betul Salman. Allah. Asal ni mana dulu dia berkata fokus bahawa Allah yang ada lah. Abang ke bilang apa ini tiga ni. Hati ni tiga pro. Ni tiga pro. Ni ayat ni dia nama. Kerana bilang apa bil lemah ni selama dia berkata sebelum itu, ikat ibu tu ini nak wala ni awak, ibu tu dekat berapa? Oh, ada kita minum agak bulu, kabur bapa nak bulu tu sama wala. Oleh macam Salman Rushdie ni, orang kalau di dunia mah, karena itu main fokus adomi, tak tahu dona, ale mereka kena memalu. Allah, mau buat kena memalu kata. Amin ya rabbal alamin. Jazakumullahu khairan. Mau juga faham ini. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره. Aku inna ahadan minal musyrikin astajaraka. Aku ni selama ni pelangkapun minai dana yang ini. Al-istijara orang itu ni abina nai no te sibinya la. Ikat dana daka. Kafir itu abi bigi selama dulu lah. Selama kan apa? Jadi ni pelangkapu na dona selama dulu kono. Kata jadi selama dokan kapa. Selama akhirnya bihabdin minallahi atau bihabdin minannas. Kalau maka bosor, pasal anani juri illa bihabdin minallahi. Ini orang ni nani juri kabo Allah yang la ilaha illallah ubi joli kana. Atau bihabdin minannas. Wal matil ia kafir gue. Itu orang juri selama doka. Juri nyonya selama doka soro ubi joli kana. وإن أحد من المشركين استجارك Allah kamu jemaah ni pelangkap bodoh dana yang ini Pak Jiru jika dana yang ini حتى يسمع كلام الله jika so hatta yasma kalam Allah nah seperti ini jika Allah kamu makan faedah Summa bina disuruh kato kono mohon nunung mohon jora lawati mina kaku kasoro koroko ayu wiri di ilat tauhid mbak kita kamu kafir mohon mana jas selamat karena sih kamu mohon bilang sene iba wuri kata alam akolo isum kaka mo ma chugodi ako arbabun mutafarriquna khairun amillah wahidul mustafa yala alam munde nuru para lemu asini siti tanah kilini
ni ni jointa itegati di mama ni ni jointa ini muso tigɛ cogo dɔ la ni ni jointa itigɛ cogo dɔ la a jo kelen bɛɛ lajɛlen n'a kana sai na zo da ko ko mo arbabul mutafarriqun ma mun farafaralen da shi ti tana kelen ne khairun yalo khaira da kabo wa amillahu alwahidul qahhar wal ma ala kele ala ne karabali masai ni tana tana akka aba itaba ti dorabana yalo jume ne khaira kabo hatta yasma kalam Allah aba asarti ni iba jigi kadana da ka faka ala ka kuma Allah summa ablighuhu ma mana ini daw ma de bula ka se adana yoro la abo bonga sudara ka blaga ka jeno to ka tamina ka faka sera la kana ke zalika selama dina ibi selama dina ka ho selama dina ni ko iti kelenya kwa ka dina ani demen dina ka free mi ye plan ka foi selama te akana selama dugula kuna dina selama do ka ka jori kana to kana so ala bi kala ladili ka di selama kelin fana matu o ka frike ika bula foka ta se adana yoro la maka to kana so dina juma mi selama ya bo ذلك بأنهم قوم لا يعلمون على قوم جماعة كل لا يعلمون كل شيء أما الفاسق سارق أو زان أو بغير لو يأتي أبو سك حدونا أي الله شفاعة في الحدود سنة بنتك في الحدود ولا الله كان بسببهم كيف يكون للمشركين أحد عند الله أنا مقدرين إن هذا كويلا نيجي كلا دو سنة na asabatira kapa aipen tabla yorla atemi sarapana abi bulu tiga kumbo pasabi turuna bulu bo otumana ni akara bulu kata do selama muda sokola aku bisa juga abi na sega sunti sina mereka bulu tiga tu abi na sega kalaje muya bla sunni na problem ta ka ndebu ko ta kan sokola ka sega kuma de tuna pawa pression de bata mi ma japu ya kata wari yere ni wal ma bina lebu nudu do yera ka bolo tiga voilà c'est ça nga no fana te problème ko ite fa era tara sunni ni ke te no di tarafuhi tere ane dalili ko pala ta ko butum bi mara afatum akana makarula akana hinuna kele otmana tara dige islam nga ati ben pe islam ka intervention ke pele kudu ala kan da hadu kan ga bila intervention to la de ala kan be sababu كيف يكون للمشركين أحد عند ala ay الله ma ga وعند warta رسوله na di ka ya fara mi tege afamna ami tege ti dora tablu fara ti tege so ma di ara si zo bo tugo ko singa kete ko kraw ala ka hafu bi na كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله ala ko yara la yum ke planta bo bolo tugo de ala na ka tire mbolo إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام ona gara mamu be nanu le la yum mina nyombolo la horma misiri yorala فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم den lillahi ni yara bi sebe solo hulu de biya yara bi sebe domina faka sebe wa so kran sayyidina ali faka sebe min muhammadir rasulillah to ko rasulillah ga ko bala ko law kunta rasulullah tabana kuka ba ala ka kira yoro ako ala ka kira ko bala an ki don ala ka kira ni ala ka kira ti ko asebe muhammad bin abdullah be kira ko ya wallahi kira ko ya محمد بشر لا كالبشر بل هو يقول بين الحجر فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم ala ko mun kila awye galairu la afara ga kile nuye إن الله يحب المتقين ala ga ala nyesira bo fe كيف وإن يظهروا عليكم ala ko tugodi kasoro ni nu ya ngara alka لا يرقب فيكم إلا ولا ذمة ko ni ka tun sira awla ha uti bade yalla la yarqabuna fikum illa uti bade yalla je wala zimman billahi billahi ka tun bi
يردونكم بأفواههم وبأو دنيا نودوي وتعبى قلوبهم ودسكم ببا وأكثرهم فاسقون على بوسون كمان بين كان كلاو دون اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا يا ألقى آيو ألقى قرآن آيو يا فلبني سما جاسلنا فصدوا عن سبيله يا مغوكو كما ألقى سلامة إنهم ساء ما كانوا يعملون لا بكنت تجارا نكون باران كده لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة ala ko kafirin nun filani uti jateminɛ kɛ uti kɔlɔsili kɛ fiyewu muminina uti badiyan lajɛ uti lahiru lajɛ uni muminu ni ɲɔgɔn cɛ وأولئك هم المعتدون ala ko olu de ye dan sago walekɛlaw ye فإن تابوا وأقاموا الصلاة ala ko nka n'u tubira ka seli jɔ وآتوا الزكاة ka tila k'u ka nafolow jagabɔ فإخوانكم في inshallah الدين jabate ko jumɛn bɛ yen illa de badiyan zimma ne lahiru a ti kɛ istisna o ye yan a ti kɛ illa ye a bɛ kɛ illande voilà فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة Bariya an de laga ma de kayo amakutola ko de kuma le me ne akuma le dumini me sisa ko de yele ma le ga tsana ta fanga da le ma to shi la ya shi ka mo shi ta ko la bi Allahu akbar Faham na je ko de ini di wodo ga sigi baro alle ko de ti area mele di ni mo te jebele ti mani ni ti tuwa o de kunyewa boyo kumi ke jaw wala Sheikh Ahmad ko illan boyo uti kun fo ila je akwa je kumi ko mi ta ba ani ngai te ni ma be ma to yo kam yala nabilil badiya oh nabilil badiya illan atubun kasuru tiga ko al qaraba maza wa zimmatu al qaraba zima da ba je amma ko to aywa inshallah ana aywa mufassir ya bamana atoide ngamuna munasaba nambiga munasaba tadribatu ka dondon sisa saka mutawaba farga na bisa duru dua kai kami dua kai ala de arhamar rahimin ala kanan waya ya anya ani sojalin ubi anya be anga malmatu ya la malmatu hajarat anya ba ya la magi dusu lagi am faru kunni lo ko be insyaallah ba ala de ale ani musawaba no be kenaka ni farga bola nya ni ala de arhamar rahimin ala ka bele je ni ga farga ngudi mun nga hamu sigilo no ya rabbi ala ko ka hamu ala ta wuli ala ko ka hamu wuli ya rabbal alamin hakka ay difference tanto ani mo cheta uyo wana difference layer ile aya no kala kama wika fenno kala ni bashiri أقول لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة أن فرن يوجد difference الوراتين أبيه إما جزيلا نجد لا يرقب فيكم فلوتا فيكم لا يرقب نمتنا لا يرقب نمتن لا يرقب فيكم إلا ولا ذمة إيه فلان لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة هل أيوة كري إذا صار يوجد جسد لك إذا صار فني دوبي تبوني واجب أكاد itu Eropa kalau kata madam labud min at-tadqiq فإن تابوا وأقاموا الصلاة ala ko no tubira ka selijo وآتوا الزكاة kana bolo jabo فإخوانكم في الدين aw bal mawdu dinana ونفصل الآيات لقوم ala يعلمون ba aya utani ka segi mo waye mamun be nulu bi kando وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم ala ko no ga lahiru boroto lahiru talen ko fe وطعنوا في دينكم ka kila ka sokoli ka ka dinana فقاتلوا أئمة الكفر ya ta'anu fi din wa ta'anu fi rasul lama maka ga tole de mani ni kira labu
ni ye silamu ka kira lagosi walima ye silamu ka diinɛ lagosi silamɛ jamana bɛɛ de silamɛ bɛɛ de kan ka wuli i n'a fɔ waati dɔ kun tɛmɛna u ye lagosi dɔ se kira ma diɲɛ silamɛ jamana bɛɛ wulila wa maa o maa bɛ yen ni e kun ma wuli ka jɔ n'i ka nisɔngoya dɔ k'a jira kira dɛmɛni juru min b'i kan na i m'a laɲini fa dɛ kira dɛmɛni kira bɛ lagosi yɔrɔ o yɔrɔ anw faw an'an baw olu lagosili o ka nɔgɔn ni kira lagosili i ti jɛn n'olu lagosili ye cogo min n'i min bɛ to a da fɛ dɛ i min de kan ka to kira lagosili da fɛ ka tɛmɛ i fa n'i ba kan annabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim mun ka kan ni nabi ɲuman de ka tɛmɛ u yɛrɛ kun kan jamana minnu y'a kɛ n ka silamɛ jamana ninnu dɔw sɔrɔla k'a fɔ nin kira lagosira jamana min na an mago t'u ka foyi la ɲɛnamaya kɔnɔ ni ne ye kira kanu ye ni ne ye nusratul rasul k'a fɔ an bɛ kira kanu ten ala ko maa si ka limaniya ti dafa f'i ka kira kanu ka tɛmɛ i yɛrɛ ani fa ni ba kan mun b'a juru la ni kira kanu kira lagosira e ye mun kɛ ka kira défense ta mun silamɛ man kɔlɔsi dɛ silamɛ ti da e tɛ dɛ an ka fɛn dɔw baara an dusukun na ka tila k'a jira kɛnɛ kan ni kira lagosira yɔrɔ o yɔrɔ silamɛ bɛɛ kan ka wuli dugukolo kan ni jihadi kan ka ye dugukolo kan kira lagosili b'a la ala k'an bɛɛ sababu فقاتلوا أئمة الكفر ay kafiru ka jamakulu a y'u faga إنهم لا أيمان لهم ala ko layiru t'u bolo لعلهم ينتهون wala sababu min na u b'a dabila cogo min na ولا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم ala ko yɛrɛ tɛ mɔgɔw kɛlɛ maa minnu y'u ka layiru bɔrɔtɔ wa وهموا بإخراج الرسول o hamina ni kira gɛnni ye ka bɔ a ka dugu la وهم بدأوكم أول olu مرة de kɛlɛ fɔlɔ ni aw ye siɲɛ fɔlɔ la aw أتخشونهم sugu ɲɛ mun na والله أحق أن تخشاه a ka se ka nasira ala de ɲɛ إن كنتم n'a مؤمنين sɔrɔ a ye muminw ye قاتلوهم يعذبهم الله a y'u kɛlɛ ala dun ɲankata ni aw bolo ye يعذبهم الله بأيديكم a y'u kɛlɛ ala dun ɲankata ni aw bolo ye fɔra ala ka dɛmɛ b'aw bolo la ويخزيهم وينصركم ala عليهم b'u lebu ala b'aw dɛmɛ u sanfɛ ويشفي صدور قوم مؤمنين mun ye muminw dusukun ye ala b'u dusukun furakɛ ويذهب غيظ قلوبهم ni min b'u dusukun na ala bɛ taa n'a ye ويتوب الله على من ala يشاء bɛ tugu minɛ mɔgɔ fɛ maa min y'a diya والله عليم حكيم ala de ye dɔnni masa ye ala de ye kiti masa ye أم حسبتم أن تتركوا walima o silamɛw b'a jate k'a fɔ an kɛra silamɛ ye ala k'an to yen ten ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ka sɔrɔ ala ma bange aw la maa minnu cɛsirila aw la ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ka sɔrɔ ala ma mɔgɔ bange maa minnu bɛ yen n'u ma fɛn wɛrɛ minɛ ala n'a ka kira tɛ kelen ye ولا المؤمنين وليدا walam yattakhidhu walidatan maa minnu ma kɔsɔmɛ yɔrɔ wɛrɛ minɛ fɛn na min tɛ ala ye a n'a ka kira ani mumini ka sɔrɔ ala m'olu bange ka bɔ aw cɛ la والله خبير بما ala ye تعملون dugukolo masa aw bɛ fɛn min baara dɛ ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله ala ko a man kan filan ka bɔ olu ka taa lahɔrɔma misiri kɔnɔna fa شاهدين على أنفسهم بالكفر seereyalen kɔfɛ u yɛrɛ kun ka ni kafiriya ye أولئك حبطت ala أعمالهم ko olu bɛ mɔgɔ ye maa minnu ka baaraw bɛɛ lajɛlen tiɲɛna وفي النار هم olu خالدون ka dumuni kɔdɔrɔlen don jahanama kɔnɔ إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله ala ko mɔgɔ de bɛ ala ka misiri jɔ maa min limaniyara ala la واليوم الآخر ani don laban وأقام الصلاة ani maa minnu bɛ yen n'u de ye seli jɔ وآتى ka الزكاة tila ka jaga di ولم يخشى إلا الله seli a gɛlɛya ala fɛ k'a ni jaga da ɲɔgɔn ɲɔgɔn na kuranɛ kɔnɔ na yɔrɔ 80 ani yɔrɔ 2 seli ni jaga k'a fila tugu ɲɔgɔn na yɔrɔ 80 ani yɔrɔ 2 kuranɛ kɔnɔ فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين بعد ما يقولون فرا يقولون من المهتدين كان البودوي صدق الله العظيم صدق الله العظيم جاء عندنا آيات عن سجين حيولا وأمر الإسلام إن شاء الله سنين تفسير بجوه